anite yanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma. Alhamdulillah rabbil alamin ambalma shirifla flevo mali kononana ani mali koka ambe walimando folita ko nyeshioma ka oladone ka foko so madaina ambe siagri noy senekelaw bagamaralaw monikelaw ani jiriturlaw olu togola keneba min be sigi sanfla o sanfla anga jamana kono ni ni hata ko lomblana ambo hukum konana bi so madaina ci wara hukum konana an kelembe ka ma belebele sabab bismillah anga plateau ka noy o ma folo Alhaji Bakari Doumbia ale Mali kaba senelaw olu bela jelega nyama bado nube jakulu bala ambe mi wele ko iprofim o ba mbolo koro bi so madaina ka fra ambalmamso ana amba noy Maje Doumbia ale fene be an ka témoignage di famille éléphant vert maw olu ka nogo keren ni mini farfi nogo grekere do nubo ulabe ka di anga cikelawma ale bini dado o nafa lula ka se senekelawma ani éléphant vert yere ma nyema do ba mbolo koro noye Sila Musa Sila ale éléphant vert ma ale bina kuma éléphant vert to wala biso madaina ama wala do ne ka ko jemu kan ko adogorma do ba o éléphant vert amena korfodi ma floma e Bakari Doumbia assalamu alaikum wa alaikum salam ambe kana min kambi o siagri ga kana ya ataku la 7e édition maintenant kana ni koni ni éléphant vert ga kana de comme on ni éléphant vert ci partenaire mani ñogon ci o baraka ñogon ya de baraka ñogon ya be engrais di ama di anga ci kala c'est puis maintenant on va à sarani travail ni jati mina fena éléphant vert yani anga éléphant vert faut rambe gouvernement de fofo Mali gouvernement no est occasion de Douma la licence Douma parce que Mali parce que en tikala ni koko frafi nogo oui en talent de folo ni a jati mina anga do nogo bala kosebe amako tunte engrais chimique maintenant le fait que nogo mumbe no do wara sisa frafi nogo ndo bo remplacer là iba jati mina tikela fin mi nyemogo baye tila kabe soro ke ko yatro msitiki bade ou bien chef de tiki bade éléphant vert nana au problème ko be régler ko régler ci ko jumena parce que ni tonne kelen do ka furu la hectare kelen na abi permet ikase ka tonne shaking so farafin nogo ni no ba wole ko éléphant vert parce que mo do bo donc ko sebe sinon ba wole ko fertinova a tonne kelen bon oui moyen mo mais sinon be se ka do fo tonne kelen ani demi là on est battu bien sur la possible mais à ti balé fene ikana engrais chimique fene don et bien engrais chimique do là on va à ton âge parce que ni a jati mena ni ko ke kanala ani fronto kala fronto te ko placer ta ko te fronto placer ta be nyogon dafa là on est ka comment faut ka ani ko ka se ka famille tchoko mi voilà éléphant vert tiena on tikala ko na on ka solution do antise ko fo ka ban parce que oui danamaya down kan folo ka partenariat min down la ka 40 000 tonnes anyo ko partenariat kan ni konti la 40 000 tonnes ni a jati be cigalaw avance ko tintin ko sebe ba to cigalaw fene be tanyefe parce que gouvernement ko ni afana ka jija ali bi ka d'offre subvention kan no engrais bio parce que no subvention tiara be cigalaw la tanyefe parce que engrais bio bilama o yanga solution ni a jati mena antara nyefe ame ka klaka sen kofe do labi fe min to ko bio on ta donc se me ba valeur ko ko so ali bio clos ni a jati mena bio clos ani simiki clos ni be ga fere do la kelente bio o anga frafi no be min voilà o yanga la dasigi re o bio ni drome mu wandi ya a clos chimique et ta bio beta fo bio revient biché a clos ça veut dire que bio faka bo aussi no ya nga farafina la nogoy la éléphant vert déjà no lu haklito rola ka bio drona be ko di an cigalawma abato ala nga furasongo abi nogoyama parce que ni jati mine bi moko chama be bi amangane mais do worete engrais mum be kanga dumunu sumana dumunu fen ol de bato bana chama be en solo maintenant ni be bato anga fura do be bo obeda parce que muna bio amna fata se ka foka ba bio ni ya ke ka kabala
ali kaba min be min te fa a va permettre ka kaba den a be fa te jita kosɛbɛ parce que a ji be ja ka ɲa a be fa n'i y'a kɛ i ka pomme de terre la i ka pomme de terre fɛnɛ a bɛ tila pomme de terre ni ka pomme de terre tɔw ye semaine kelen ou bien kalo kelen a bɛ tiɲɛ ale bɛ se ka taa fɔ san kelen a tɛ tiɲɛ n'i y'a kɛ aubergine na aubergine waati toli dɛ a bɛ nɔsɔnɔsɔ ka taa de a bɛ nɔsɔ fa ka ja la o b'a yira a ti toli a ji tɛ bɔ bon o b'a yira k'a fɔ ko vraiment a nɔgɔ a ka ɲi fɔlɔfɔlɔ a bɛ rendement min di o ye belebele ye filanan a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ mɔgɔ min b'a suman dun kɛnɛya b'u sɔrɔ la a nafa tɛ se ka fɔ ka ban ne kɔni ne ka tɔnden bɛɛ n'o ye Iprofim ye parce que anw ye sɛnɛkɛlaw de ye anw sɛnɛkɛlaw n b'a ɲini sɛnɛkɛla bɛɛ fɛ nin ye an ka solution de ye an bɛɛ k'an cɛsiri an k'an jija i diselen kɔni i ka tɔni kelen de don i ka hectare la tɔni kelen n'o ye bɔrɔ 20 ye o bɛ bɛn hectare kelen ma o ye diselen ye parce que sumanfɛn fɛnɛ n'i ko k'a b'a ɲa ka taa kilo 20 ta ou bien ka bɔrɔ kelen ta k'a don hectare kelen na i t'a nafa sɔrɔ dɛ ou bien ka bɔrɔ 5 ta ka don hectare kelen i t'a nafa sɔrɔ parce que baara n'i b'a kɛ i ka k'a kɛcogo la n'i y'a k'a kɛcogo la i b'a nafa de sɔrɔ Iprofim kɔni tɔgɔ la parce que n'i ka ye an bɛ kɛnɛ nin kan bi o ye Iprofim ka kɛnɛ ye Elephant Vert ka kɛnɛ don mais partenariat min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn an bɛ yan bi an bɛ kuma Iprofim mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnna Bakari Laji Bakari e ye Mali kaba sɛnɛlaw e olu ka ɲɛmɔgɔba ye bi an bɛ wagati min na Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ kaba sɛnɛ a ka ta ka don ba la ka sabu kɛ kaba ye fɛn ye balo min don a bɛ kɔngɔ de kɛlɛ ka dun ka fa ko sabati ne ko an bɛ don min na ko bi Mali kaba sɛnɛlaw u bɛ lahalaya jumɛn na bon bi an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi kaba bɛ ka taa sankɔrɔta la cogo min na bi salon ala barika la gouvernement y'a sigi sen kan UEMOA ka dɛmɛ sababu parce que maliyɛnw yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ fɔlɔ ko alhamdulilayi parce que politique min b'an bolo yan min bɛ sɛnɛkɛlaw senkɔrɔ tintin yɔrɔ caman fana bɛ yen i t'o sɔrɔ la an b'o foli kɛ o la u ye caman kɛ kaba sɛnɛ la dɛ mais hali bi a tɔ bɛ kɔfɛ parce que dun fɔ ka fa tɛ se ka sabati cogo si la fo ka kɛ kaba sɛnɛ fo an ka tɛmɛ kaba sɛnɛ de fɛ n'an ma tɛmɛ kaba sɛnɛ fɛ dun ka fa tɛ se ka sabati n'i y'a jateminɛ kaba sɛnɛ de bɛ kɔngɔ kɛnɛ bɛɛ sigilen bɛ n'o de kaba yɛrɛ an b'a kɛ sofɔrɔ la fɔlɔ ka kɔngɔ de kun ni kaba t'i bolo e ka kɔngɔ i ka ɲɔ bɛ ban kɔngɔ bɛ sɛgɛn mais an bɛ kaba de dan ka kɔngɔ kunbɛn mais ni ala y'a kɛ kaba yɛrɛ kɛra bi bolo kɔfɛ fɛn tɛ tuguni a kɛra commercial ye bi yarɔ o kɔni o ye kaba nafa tɛ se ka fɔ o la ka ban ni Amérique jamana jateminɛ an bɛɛ bɛ boli bi ko Amérique tɛ dɔwɛrɛ ye foyi m'u ta ɲɛfɛ kaba sɛnɛ de y'u bɔ nɔgɔ la comme Russie jamana la cogo min na pomme de terre fana olu bɔ nɔgɔ la kaba bilama o de fana bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la o de fana bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la parce que mun na tonne hectare kelen n'i ma sɔrɔ kɛ o ye tonne 3 ye bon surtout changement climatique min bɛ na sisan kaba la tile 70 i bɛ kaba sɛnɛ tile 60 la i bɛ kaba sɛnɛ la dɔw bɛ yen an b'a fɔ ko jɔrɔ b'a la dɔw bɛ yen fɛnɛ olu cycle ka teli kosɛbɛ la o de b'a to surtout Kayi jamana ninnu na mun ye tile 70 olu de kan k'o sɛnɛ Sikaso jamana la min ka nɔgɔ olu bolo Sikaso région kɔnɔna na o ye mun bɛ tile 90 voilà olu de ka nɔgɔ olu fana bolo parce que ni san bɛ labɔli kɛ jateminɛ la i n'a fɔ région bɛɛ n'a ka kaba sɛnɛta don oui région bɛɛ n'a ka kaba sɛnɛta don parce que fɛnw de ko o kunnafoni lase cikɛlaw ma parce que mun na ni e ye tile 90 e y'o sɛnɛ Kayi mara kan yarɔ mɔgɔ min bila retard la i yɛrɛ de y'i ka samiya tiɲɛ parce que tile 90 e ka sanji man ca kosɛbɛ sanji min tɛ tɛmɛ 400 millimètres kan par an bon mun bɛ taa 1000 et quelques la yarɔ n'e taara cycle janjan sɛnɛ i fɛ yarɔ kɔni e yɛrɛ de bɔ o kɔni hukumu kama an bɛ welewelemada kɛ kaba sɛnɛlaw ko an ka tɔnden mun bɛ yen n'u bɛ kaba sɛnɛ u k'u ɲininka an ka zone na an b'a fɛ ka kaba sɛnɛ ne bɛ nin région na par exemple n'i bɛ Kulukoro mara la parce que Kulukoro mara ka bon kosɛbɛ surtout n'i bɛ Kulukoro dugukɔnɔna la ne b'a fɛ ka ni kaba sɛnɛ o kaba jumɛn de ne ni kaba jumɛn de sɛnɛlen kan la an b'a fɔ n ko bon k'i ka jɔrɔ banna i b'o n'i bɛ Sikaso mara la
ah ne ni kaba jumɛn de kan an bɛ se k'a fɔ k'i ka cɛba kɛ ou bien i ka sotobaka kɛ là parce que o circuit ka jan o kunnafoni de kɛlen don k'an kalanso o bɛ ka an manqué kosɛbɛ parce que o yɔrɔ la f'an ka o kunnafoni la kalanso o ka ca ni jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ voilà o ka ci jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala sɔn e ni ce Bakari Dumbuya an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bakari Dumbuya ale ye Mali kaba sɛnɛlaw olu ka kuluba min bɛ yen o ɲɛmɔgɔba don bi a bɛ kɛnɛ in kan o hukumu kɔnɔna na hali bi k'a yira aw la k'a fɔ ko an bɛ ci wɛrɛ hukumu kɔnɔna na min bi an bɛ k'a labɛn Mali sɛnɛkɛlaw bagan maralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw u tɔgɔla kɛnɛba min bɛ sigi san 2 o san 2 n'an b'a wele ko salon international de l'agriculture du Mali bakuruba la Siagri bi sɔgɔmada in na jɛmukan in a bɛ k'a labɛn yen nɔ an bɛna kɔrɔfɔ di an balimakɛ Sila Musa Sila ale ye éléphant vert maa ɲɛma dɔ ye bi sɔgɔmada in na ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ k'a labɛn olu yɛrɛ ka jabala la n'o ye u ka stand ye Musa Sila i bisimila. Ne ye éléphant vert directeur commercial ye n bɛ yan Siagri domaine na pour que ka produit minnu bɛ yan éléphant vert minɛn minnu bɛ yan mɔgɔw ka se ka lakodɔn ni an balimakɛ Dumbuya Bakari Dumbuya n'o ye Uprofim interprofession maïs o président national don ni an balimamuso ale fana bɛ yan ale y'an ka engrais baarakɛla dɔ ye Siribala a bɛ baara kɛ n'an ka engrais kosɛbɛ Siribala ne bɛ yan c'est pour que éléphant vert yɛrɛ mɔgɔ bɛ se k'a dɔn cogo min k'a ka baara kɛ cogo dɔn éléphant vert ye société malienne ye usine bɛ Segu usine capacité tonne ba 50 ye san kɔnɔ ni équipe kelen équipe 2 la bɛ taa tonne ba 100 la san kɔnɔ an ka baara ye min ye an bɛ ko min tun bɛ yen k'a kɔrɔ min tun bɛ kɛ k'a kɔrɔ sɛnɛkɛ la ka nɔgɔfin ta ka taa kɛ foro la an y'o de jateminɛ ko améliorer ko moderniser ka tila k'a kɛ bio ye c'est pour que nɔgɔfin min kɛ foro la an ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛ ka kɔrɔ n'o a ka ɲi dugukolo ma mais a bɛ na ni banamisɛnnin caman ye ani binkisɛ caman ye i ka foro kɔnɔ o de kɛ a k'i mago ɲɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i mago sa bon an y'o de jateminɛ k'o labaara usine kɔnɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ banakisɛ a la o bɛ bɔ a la fɛn fɛn bɛ kɛ binkisɛ a la o bɔ a la ka tila k'a concentrer ka produit wɛrɛw k'a la min b'a kɛ bio ye ka engrais bio bɔ min ye engrais u b'a fɔ o ma ko engrais hɔrɔn k'o labɔ k'o bila Mali sɛnɛkɛlaw ka disposition na bon an ye an ka engrais bɛ dilan ni fɛn minnu ye olu sigilen filɛ misibo ani sɛbo ani malokala ani bagan gere ani jolu bagan jolu ani bagan kɔnɔ fɛngɛw ani jacente minnu bɛ bin minnu bɛ gɛlɛya se mɔgɔ ma office kɔnɔ an bɛ nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ caman bɛ yen an bɛ nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a dilan a bɛ se ka kalo caman kɛ yanni a ka ban dilanli processus la produit bɛ bɔ o bɛ kɛ produit fini ye o produit fini o dɔ bɛ yen Fête Nova dɔ bɛ yen Organova a granulema bɛ yen a pudurulama bɛ yen bon o bɛɛ bɛ dépend i ka dugukolo cogo ani i bɛ fɛ ka suma min engrais kɛ suma min kɔrɔ n'i y'o ɲɛfɔ an ye min kan ka d'i ma an b'o d'i ma o de kɔnɔ an ni interprofession maïs mɔgɔw bolo ɲɔgɔn sɔrɔ mais u ma girin ka sanni kɛ an fɛ fɔlɔ koyi u ye an ka engrais de ta fɔlɔ ka taa essayer Bakari Dumbuya bɛ éléphant vert dɔn a bɛ san caman bɔ mais a ma sanni kɛ a ma girin ka sanni kɛ a y'a lajɛ de k'a jateminɛ foro la a ka membre ka foro la a yɛrɛ ka foro la est ce que an bɛ min fɔ engrais na est ce que a b'a la fo a hakili taara sigi waati min a y'a k'a fɔ an bɛ fɛn fɛn fɔ a la o b'a la a sɔrɔla ka décision ta pour que a marché bɛ se ka kɛ cogo min an bɛ don min na ko bi effectivement an bɛ ka tonne ba 40 livrer interprofession maïs mɔgɔ ye tonne ba 40 ɲinan san kɔnɔ voilà tonne ba 40 an b'o livrer ma pour que u ka sɛnɛkɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ a ko la cogo min a da sera kuma ma kaba dɔ bɛ tonne 3 la à peu près mais n'i ye nin engrais ninnu k'a la ani variété ɲɛnama i bɛ se ka se tonne 8 ma tonne 9 yɛrɛ i bɛ se ka s'o ma hectare 1 o y'a nafa caman ye bon nɔgɔ kɔfɛ fɛn dɔ b'an bolo ko biostimulant o biostimulant
an b'o fana dilan mais o bɛ dilan an ka usine minnu bɛ Farafinna jamana la o bɛ dilan yen o fɔlɔfɔlɔ ye ovalisi ye filanan ye rigide ye mais a bɛɛ baarakɛcogo ye kelen ye olu bɛ ɲami kaba si de la suman fɛn fɛn n'i b'a k'a la i b'a ɲama si la ka sɔrɔ k'a dan n'a ye o bɛ kɛ sababu ye engrais ninnu ani fɛn fɛn bɛ dugukolo la ni suman mago b'a la olu bɛ a bɛɛ sama ni nɔgɔya suman bolo parce que a bɛ gili de développer ka suman gili kɔgɔ ensuite ka sumaya caya la et puis élément minnu bɛ dugukolo la n'a bɛ fɔ tubabukan na ko unité fertilisante a b'u yɛlɛ suman bɛ se k'a sama cogo min ka taa farikolo ma ale bɛ se ka min fara ɲuman kan a bɛ 30% bɔ c'est à dire n'a sɔrɔ k'i bɛ kilo 100 de kɛ a bɛ kilo 30 fara a kan n'i bɛ kilo 100 kɛ ka kɔrɔ n'i ye nin k'a la mugu in k'a la i ka suman si la k'a dan n'a ye kilo 30 de bɛ fara a kan i bɛ kilo 30 kɛ dan kan bon o kɔfɛ bagajiw bɛ yen comme bagaji bon an bɛɛ tun bɛ min dɔn Mali la yan o ye bagaji chimique ye bon mais an bɛ bagaji hɔrɔnlama fana dilan sisan n'o fana ye bio ye bagaji o bɛ dilan ni recherche fɛnw de ye nin min filɛ nin ye nin ye Elitec ye nin ye bagaji ye a bɛ chenille caman faga mais a dilanlen bɛ ni virus de fana c'est à dire an bɛ fɛn dɔ de bila ka fɛn wɛrɛ kɛlɛ fɛn bɛ tiɲɛni kɛ an b'o dɔ de jateminɛ o bɛ se ka tiɲɛni kɛ fɛn min kan sumanw fɛn ɲɛnamaw ni u tumuw la u bɛ se k'u fa cogo min k'a dirige ka bɛn n'o ye n'a donna tumu kɔnɔ sisan ou bien fɛn ɲɛnama kɔnɔ n'a y'o attaquer a bɛ o attaqueli min kɛ a bɛ ci a kɔnɔ n'a ci a kɔnɔ kisɛ fɛn bɔ o fana bɛ tila ka janze tuguni o fana bɛ maga fɛn fɛn na o fɛn ɲɛnama bɛ faga parce que chimique t'a la a bɛɛ ye naturel ye parce que a bɛ fɔ de ko lutte naturelle tu vois ka fɛn dɔ kɛ ka fɛn dɔ kɛlɛ fɛn ɲɛnama dɔ kɛ ka fɛn ɲɛnama dɔ kɛlɛ tu vois mais fɛn ɲɛnama dɔw bɛ foro kɔnɔ fana an b'a fɔ ma ko insecte utile ou bien parasite utile a tɛ s'olu ma parce que nafa bɛ fɛn ɲɛnama dɔw la foro kɔnɔ i bɛ ntumu dɔw i ka foro kɔnɔ i man ka bɔ yen parce que nafa b'u la a tɛ s'olu ma mais nafa tɛ minnu na a bɛ s'olu de ma o ye insecticide bio ye bon an ka ɲinikɛlaw bɛ ka baara kɛ tuguni min ye binfagalan ye herbicide o biolama o fana bɛ sira kan ka na n'Ala sɔnna o fana tɛmɛna ma bɔ tuguni a b'a to sɛnɛkɛlaw u bɛ se k'u ka kaba k'a daminɛ si la ka se fo a traitement ma a bɛɛ bɛ kɛ bio ye a semence a engrais a insecticide a herbicide a biostimulant a bɛɛ bɛ kɛ produit bio ye k'a bɛɛ kɛ produit hɔrɔn ye o la n y'a fɔ cogo min o prix n'a y'a sɔrɔ misaliya i bɛ kaba feere dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 30 min bɛ kɛ ni engrais chimique ni tɔ ye n'i y'a kɛ bio ye non seulement a prix bɛ yɛlɛ a y'a fɔ cogo min et puis bana min bɛ se mɔgɔw ma ni chimique fɛnw ye o bana bɛ dɔgɔya et puis a b'a to Mali bɛ se k'a ka produit exporter ka taa o de bɛ na ni devise ɲɛnama jamana kɔnɔ o de ka ɲi jamana ma o de k'an ka sigi ka sɛnɛmafɛnw importer ka na dɔrɔn kaba bɛ bɔ Brésil ka na a bɛ bɔ fan bɛɛ ka na an t'a dɔn a labɛnna cogo min na an t'a dɔn a labɛnnen mais an b'a dɔn fɛn ɲuman kun tɛ tu vois parce que bana lase an ka hali an ka bɔn hali sɛ minnu b'a dɔn a bana lase u ma yan'o ka kɛ fo an ka se niveau la min b'a to Mali yɛrɛ a mago bɛ kaba fɛn fɛn na a ka produit Mali kɔnɔ yan o kɔfɛ ka tila ka min b'a sanfɛ excédent k'o exporter ka taa Mali kɔ kan et en bio aussi n'o kɛra o caman fara jamana ka développement kan bon an ka baara in bɛ ka développement de suit tu vois a bɛ ka développement de suit développement global c'est n'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a baara kɛ ka ɲɛ bon caman y'a expérimenté caman y'a lajɛ a ka foro la n da magara président ta la ale san caman kɛ k'a lajɛ yan'a ka san ma dɛ bon an balimamuso fana bɛ yan ale y'a lajɛ a ka yɔrɔ la an bɛ se ka kuma d'ale ma voilà. Merci Sila an bɔra ka i da don Elephant Vert aw ka baarakɛtaw aw ka farafinnɔgɔ gɛrɛgɛrɛ a bɛ nafa min lase an ka cikɛlaw ani suma ma kɛnɛya yɛrɛ ta siraw fɛ
je crois que familial chama sur la au ko la kosɛbɛ an b'i fo la hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ ci wɛrɛ a hukumu kɔnɔna na bi an bɛ ka min labɛn SIAGRI salon international de l'agriculture du Mali a ta ko 7nan kɛnɛ kɔnɔna na jamukan in an ko a dɔgɔrɔma dondolen do bi éléphant vert m'aw fɛ bi sɔgɔmada in na an balimamuso Majɛ Dunbiya i ka baara ye mun ye? Ne ka baara ye jaba sɛnɛ nakɔ sɛnɛ ne bɛ nakɔ sɛnɛ kɛ nakɔ sɛnɛ awɔ n'a fɔ Majɛ Dunbiya an y'a faamuya k'a fɔ e ye nakɔ sɛnɛla ye nka i bɛ éléphant vert maaw ka nɔgɔ farafin nɔgɔ i b'o de matarafa kosɛbɛ yalwa e bɛ se ka mun de fɔ éléphant vert mɔgɔw ka farafin nɔgɔ in kan bon yanni ne ka n da don a la ani k'a lase muso tɔw ma yanni ka n da don a la n bɛ foli d'u ma fɔlɔ u ka nin baara ɲuman kɔnɔna na parce que éléphant vert nɔgɔ u taara an fɛ u y'a ɲɛfɔ an ɲɛna bon ne ma se ka girin ka don a la ten parce que ma da la k'a fɔ ko nin bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ bɛ nafa sɔrɔ baara mun na vraiment u ma an da in lajɛ u labanna ka dɔ d'an ma ko n ka a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ baara mun kɛ foro kɔnɔ nakɔ kɔnɔ fɛnw na bon u ye mun dana ma vraiment ne y'a don n ka jaba kɔrɔ ka tila ka don pomme kɔrɔ k'a don tamati kɔrɔ n taara sɔrɔ jaba in na n'i ye taari mètre 50 a kɔnɔ mètre 10 n'i y'a don o kɔrɔ bɔrɔ 5 a bɛ se ka jaba tɔni 1 ani kilo 200 a b'o d'i ma. A bɔrɔ joli? A bɔrɔ 5. A bɔrɔ 5. A bɔrɔ 5 n'i y'a don mètre 50 a kɔnɔ mètre 10. O bɛ bɛn demi hectare wa? A ti demi hectare bɔ. A t'o bɔ. A t'o bɔ. A t'o bɔ fiyewu. A bɛ bɛn mètre 5 a kun dama mètre 50 a kɔnɔ mètre 10. N'i ye nɔgɔ in bɔrɔ 5 don a kɔnɔ i bɛ tɔni 1 ani kilo 200 i b'o bɔ a kɔnɔ. Bon a kɛmɛ ka cikɛ yɛrɛ nɔgɔya anw bolo parce que an kun bɛ se ka an wa jateminɛ la e filɛ ka hakɛ min fɔ sisan n'i y'o ɲɔgɔnna sɛnɛ a kɛrɛfɛ n'i m'a ko la o bɛ tɔni joli? O ti tɛmɛ kilo 500 kan. Awɔ a ti tɛmɛ kilo 500 kan parce que an ka farafin nɔgɔ ninnu n m'a fɔ a ti mago ɲɛ dɛ mais a bɛna cikɛla dɛsɛ yɔrɔ min na surtout jaba sɛnɛna o ye bin de parce que n'i ye farafin nɔgɔ in don jaba kɔrɔ a bɛ na ni bin ye n'a nana ni bin ye ka ban finalement e fanga tɛ s'a kɔrɔ ni fanga dun ma se ka cikɛ fɛn bɔ bin na a ka gɛlɛn ka se ka nafa sɔrɔ a la bon éléphant vert nɔgɔ in n'i y'a don yɔrɔ min kɔni na bin kɔni kuma t'a la. Bin tɛ falen? Bin tɛ falen fiyewu bin bɛ taa falen tuma o tuma o b'a sɔrɔ jaba y'a mago sɔrɔ a mago bɛ ladon mun na a y'a sɔrɔ a y'o sɔrɔ. Donc bin tɛ mago fo tiɲɛni ko fa. Bin tɛ tiɲɛni fosi don i ka jaba la surtout i ka nakɔ kɔnɔfɛn yɛrɛ fɛn o fɛn bin tɛ tiɲɛni don a la a tant que i ye nin don fɔlɔ a tɛ tiɲɛni don a la parce que an b'a don n'an ye jaba turu yɔrɔ min na tile 15 dɔrɔn an b'a kɔrɔti dɔrɔn ka nin k'a la. Donc a ye n'a fɔ parce que Bakari Dunbiya y'a jira sisan k'a fɔ n'i y'a don kaba la a bɛ fa de don kaba la donc e fana filɛ k'a yɛrɛ donc a ye n'a fɔ a ka fisa nakɔ kɔnɔfɛn yɛrɛ de ma ka tɛmɛ. N'i y'anw yɛrɛ ɲininka an b'a fɔ anw nakɔtigiw a nana anw de kama parce que a bɛ nafa min ɲɛ jaba ye ne ma d'a la a b'o ɲɛ kungo kɔnɔfɛn tɔw ye parce que a bɛ jaba den bonya i mago bɛ den façon mun na a b'o d'i ma i mago bɛ giriya min na a b'o d'i ma i mago bɛ marali kuntagalajan mun na a b'o d'i ma parce que magasin b'anw bolo éléphant vert nɔgɔ in an y'a dabɔ a kama ale nɔgɔ ka don mun kɔrɔ an taar'o don jabaso kɔnɔ parce que projet dɔw fana y'an dɛmɛ n'o ye feere jara ye ka magasin belebeleba jɔ an ye bon marali kun gɛlɛyara dɔɔnin ka sababu kɛ jaba ladumunifɛn ye parce que a ladumunifɛn ye nɔgɔ de ye ka marali kun gɛlɛyara n'o ye an kun b'o cayara mais an labanna ka na éléphant vert nɔgɔ nalen an y'o don yɔrɔ mun na an tilala ka an b'a dilan ka kɔrɔ cogo min na an y'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ k'a bɛɛ mètre hakɛ kɛ kelen ye k'a kundama kɛ kelen ye an y'a mètre hakɛ kɛ kelen k'a kundama kɛ kelen ye donc o la sisan jabaw bɔlen an nan'u fara ɲɔgɔn kan magasin kelen kɔnɔ an y'a sɔrɔ éléphant vert nɔgɔ ale bɛ mara ku ka tɛmɛ an ka nɔgɔ dɔ in kan bon poids la an labanna k'u peser an y'a sɔrɔ éléphant vert nɔgɔ a ka girin a kɛra jaba min kɔrɔ o ka girin ka tɛmɛ an ka dɔ in kan nafa ma caya donc a tamati fɛnɛ bɛ ci n'i y'a don tamati kɔrɔ a tamati tɛ tiɲɛ a tamati tɛ tiɲɛ i b'a bɔ hali ni a tamati bɔ yɔrɔ yɛrɛ la i b'a don bɔrɔ kɔnɔ minɛn tɛ dɛ i b'a don bɔrɔ kɔnɔ parce que a tɛ ci o kɔni nafa b'a la bon pomme fɛnɛ a
ka ca la n'i y'a don pomme kɔrɔ tumuni misɛnmisɛnnin min bɛ don pomme ni ɲɔgɔn cɛ o ti don a la. Majɛ Dunbiya i ni ce an b'i fo kosɛbɛ. Juillet fɛn fɛn danni kɛ avant le 25 juillet salon c'est ma problème ça ɲinan a fana ka d'an ye kaba sɛnɛlaw bɛɛ parce que u ka kaba dan k'a ban yanni 25 juillet cɛ. yanni 25 juillet 15 mai 25 juillet kaba sɛnɛlaw. voilà kaba sɛnɛlaw. o bɛ dan siri bi jɛmukan na min na bɛnna bi sɔgɔmada in na Siagri tako 7nan kɔnɔ kɛnɛ na min bɛ sigi sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw tɔgɔ la san 2 o san 2 an ka jamana kɔnɔna n'an b'a wele ko salon international de l'agriculture du Mali bakuruba la Siagri. Bi an tun ye wele bila maa min ma o ye Bakari Dunbiya n'ale Mali kaba sɛnɛlaw ka ɲɛmɔgɔba ye ani an balimakɛ Musa Sila ale ye éléphant vert jɛmukan in donkɔrɔma dɔnlen don cakɛda min fɛ an bɛ don min na ko bi o ye Musa Sila ale ye cakɛda in maa ɲɛma ani ka fara an balimamuso ani an bamuso n'o ye Majɛ Dunbiya n'ale ye nakɔ sɛnɛla ye ka bɔ Ɲɔnɔ mara la ani olu de jɛra ka masala ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadali fɛ aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam. Anite yanga yo anite dabanda kamale seneke baliyo daba samunde kadoma.